fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir on est au Canada, on est aux États-Unis, on est au trop. Et Mouna. Eh bien, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanké? Mais on a beaucoup de ça. Ah, on met à EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Doutri, ni wari dafara e passé Dakar. Kasira dinamo. Sungalo. E kungolo ate. Dugu wari ko diba fo dugu andugu. Don warata de. O koni kuma tala sa. E kasama moneto yi. I yere ta. Sita. Sita ka numéro flani. Warichi. Wari sera. Allô? Ye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Tiɲɛ yɛrɛ la, ko ni sama bɛ maa min ɲɛ, ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye, wari bɛ ci fu ni application ye. Wa bɔsara ye musaka fitinin ye. Sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye, crédit bɛ ta n'a ye, sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye. A y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. ESKJ, École de santé Kaladiata, Ana Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, ISM Go. Limano, Doctorate Jango Nyese, bien turcola Adamade la Koi, Fiau, Foaka soro iye bana nyini ka don la kari, me ga sababu ga sika dangarike, Adamade ke nyina mayala, o kele ke bo mo fare kolola. Wa o era tinye Fiau, Foaka soro iye la koliso nyuma segere. Afle au koro, École de santé Kaladiata na Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore. On veut pas ya Kalabankura. Femi santé bara nyuma yesa, nimbara dere bike, École de santé na Bolofara Chama la. École de santé Kaladiata, on a fleke on bolo jigiye. Formation de qualité, doctorat siraka. Mimi se galo ka fo o ka démission ka futina yelenye. O pela de lebi kala ni lakol so daga bana nuna. O ko profaro de flani. Cycle niveau de technicien de santé publique, infirmière obstétricienne, technicien de laboratoire. Deuxième cycle, no ye niveau bac-, infirmier d'état, sage-femme, biologie médicale. Formation wara o kofe aide-soignant katapara matronika. Nimpela de l'État École de santé Kaladiata na Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gorela. Aywa, la collection, ani la collection Zoma, Aya Sefa Jona, Aka la collection Inzagere, Yoni Jamaka Chaya. Utogole de Fla on vers Kalabanguraya, Hôtel Wasulu Kofe de Choi, Waligere Negaduru Bamba, 76 45 85 40. Non média 20 80 22 20. Centre de formation professionnelle Kaja Sanogo, CFP-KSI Seukaw Fey. Demseni ka dege bolla bara la kabina fitini fo ka taa kɔrɔbaya. Maakɔrɔw k'olu fana dege bolla bara la fo ni waati jan. O bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ CFP-KSI ale kɔnɔna na Segu Dar Salam. N'i ye kalanso in ta k'a lajɛ, maa mun b'a fɛ ka maçonnya dege, menuisier dege, plomberie, sanitaire, peinture bâtiment, menuisier métallique ni menuisier bois k'o bɛɛ lajɛlen kɛ, sɛnɛ taa sira bɛɛ lajɛlen ni baganmara ni jɛgɛ lamɔ, i bɛ se ka o bɛɛ lajɛlen kɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo la Segukaw fɛ yen. U ma dan o ma min ye machiniste ye, agricole, carrelage ka taa se staff ni décoration ma, ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ. Bayɛlɛmali minɛnw olu fana bɛ u bolo k'olu kalan. Musolakaw jɔyɔrɔ ka bon u ka kalan kɔnɔna na kosɛbɛ, sabula npogotigi caman bɛ u y'olu dege nin waati laban ninnu na yaasa u bɛ se k'u boloma yɛlɛma cogo min. N'aw b'a fɛ dɔrɔn ka aw den tɔgɔ sɛbɛn kabini u fitinin fo ka taa se u kɔrɔbalen ma, a ye boli joona aw ka se Segu Medine min ye Dar Salam, yɔrɔ in yɛrɛ man jan kosɛbɛ, tɔn artisanal ale la.
Médine sugu kɛrɛfɛla la walima nɛgɛjuru sira a bɛ se ka 76 03 12 23 walima 66 03 12 23 21 73 67 96 Segu Dar Salam min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye CFPKSI ale bɛ maa ta yɔrɔ bɔ siniɲɛsigi o labɛnko ɲuman kama. ESKJ, École de santé Kaladiata, Anna Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, ISM Go. Limanau, Doctorate Jango Nyese, bien turcola de la Koi, Fiau, Foa Castro, Ie Bana Yini Kadona Kari, Mimi Gasawa Gasaka Dangarika, Adamaleka Yinamayala, ou Kalaka Mo Faricolola, ou Eratin, Fiau, Foa Castro, Ie la Colison Yuma Segere, a Fle Aukoro, École de santé Kaladiata, Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, on veut pas m'envoyer à Kalabangura. Famille santé bara Maesa, Nimbera de Rebeke, École de santé na Bolofara Chamala, École de santé Kaladiata, on a flequé en bolo jiguier. Formation de qualité, doctorat Siraka, Mimi Segalo Kafo, Oka Dimson Gafutna Yelenye, Opera de Lebekala, Nilakolso Dagabana Nuna, Ugo Bolofaro de Flani, Sigle niveau de technicien de santé publique, infirmière obstétricienne, technicien de laboratoire, deuxième cycle, noye niveau baguier, infirmier d'état, sage-femme, biologie médicale. Formation wara au coffre, aide-soignant, katafara matronica, Nimpela de l'Edesledo, École de santé Kaladana, Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gorela, Aïwa, la collection, Annie la collection, Aya Sefa Jona, Aka la collection Inzagare, Yoni Jamaka Chaya, Utogole de Fla on vers Kalabanguraya, Hôtel Wasulu Coffre de Joy, Waligele Negaduru Bamba, 76 45 85 40, non média 20 80 22 20. Kalan kalan ye sini Bisimila an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle an ka bi baro bɛna ta décret kura mun tara jamana ɲɛmaw fɛ ka APDP ka baarakɛcogo falen depuis le 14 mai 2024 jamana ɲɛmaw ye conseil des ministres la u ye décret dɔ ta décret min bɛ warisara don APDP ka sɛbɛn ditaw la APDP ka sɛbɛn dita ninnu tun bɛ di fɔlɔ fu nka sisan warisara donna la a warisara procédure bɛ cogo di aw ni ne n'a fɔ ma ko personne physique anw ka traitement généralement ka caméra installer an ka so ka installer an ka forow la o musaka bɛ bɛn 5000 ma ni personne morale don sisan i b'a fɔ entreprise baara yɔrɔw ou bien jamana ka cakɛda minnu bɛ wari ladon u ka kɛsi kɔnɔ olu caméra installeli ye 20,000 ye nin fila bɛɛ la san 3 de ye a papier ninnu validité ye san 3 kɔfɛ i bɛ segin ka taa APDP la ka taa kurakuraya tuguni baara yɔrɔ bɛna ni traitement wɛrɛw ye i b'a fɔ gestion du personnel gestion de la clientèle contrôle d'accès ninnu ou bien gestion du recrutement o n'a ɲɔgɔnna caman olu bɛɛ lajɛlen olu bɛ ta APDP fɛ 20,000 ou bien 40,000 pour que ka se ka o bɛɛ lajɛlen farafasiya ka bɔ ɲɔgɔn na a bɛ wuli ka se APDP la APDP mɔgɔw b'aw dɛmɛ k'aw ka traitement cartographique n'o kɛra musaka min kan ka sara traitement mun na o musaka bɛ d'aw kulo kan o wari mana fara ɲɔgɔn kan a bɛ reverser jamana wakandɛba de kɔnɔ n'a fɔ ko trésor public o kunnafoniya de tun b'an bolo ka d'aw kulo kan.
an filɛbaw ani an lamɛnbaw ka hakɛto ɲini kɛ aw fɛ sabula bi an ka masiw kun y'an kɛɲɛ kosɛbɛ min ye kuran mɔgɔw ye u ye tiɲɛni don an kun nka n'ala sɔnna a ma an bɛ ka fɛɛrɛw tigɛ yaasa baara a bɛ se ka taa a taa cogo la cogo min na an bɛ se ka fɔ fana kuran yɛrɛ b'an fana fɛ yan nin waati in na an k'o fana fɔ hali n'a sɔrɔ kurantigɛ ye degun don an kun nin waati in na kuran b'an fɛ yan bi sɔgɔmada in na k'a fɔ bi tilega in na sa Amara nu Keyita ale bɛ yan Keba Jalo yaasa ka se ka kibaruyaw olu de aw ma an ka bi kuma faama bɛna tali kɛ min na colonel Asimi Goyita kɛra général d'armée ye min ye 5 colonel tɔw olu fana ye jalaw sɔrɔ n'o ye corps d'armée général de division olu fana ka jalaw dir'u ma kunungo baara min kɛra Kuluba an ka kuma faama bɛna tali kɛ o la kalanta labɛn kɔnɔna na ministre min bɛ kalanko kunna sa ale kɔni ye maaw fara ɲɔgɔn kan n'o ye syndicats ye an'u ye baro kunfɔlɔ kɛ kunungo ko n'Ala sɔnna ma dɔgɔkun kɔnɔna fana na u na ɲɔgɔn ye tuguni école karamɔgɔ minnu bɛ n'olu ye kɛnyɛrɛyew ye volontaires k'u ka musaka bɛ gouvernement na olu fana b'a fɛ ka bila u ka hakɛw kɔnɔna na Motikaw fɛ yen bin kɛra dugu dɔ kan o ko kɛra cogo min an na o da aw tulo kan Masina ko nin waati in na min ye impôt sɔrɔli ye a kanini a sɔrɔli o kɛlen don baara ye ka da kun caman kan ka ɲɔgɔlɔn kɛ cɛfɔ ni kanbɛ ye an ka jamanaw kɔnɔna na sa o fana baara bɛ sen na min ye Seku Mamadu Bari Capital Pulako ale kɛra o ɲɛmaaba ye Asan Bari a ye se sɔrɔ o de kan min ye cɛbɔ tun ye maa 7 ye an ka maa welelen bi tilega in na sa o ye Seku Alayi Boli ye ale nalen no kana se ka dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna o ko la Alassane Suleman ni ale AMAPU directeur ye kunungo a fana ye baara ta o kibaruyaw an na olu fara ɲɔgɔn kan sa an bɛ se ka olu walawala aw ye cogo min nin waati in na. Ayiwa ko n'a kɔrɔ kama kado tɛ tilega in na kado ye sɔgɔmadafɛ fɛn de ye ni tile kɔrɔ tara an tɛ kado di tuguni Keba kunungo Kuluba faama sigiyɔrɔ la min ye Mali maaba caman wolomasiri tabaw ka ɲɛmaabaw tun bɛ a la premier ministre ale tun bɛ a la ka taa fara an ka diinɛ ɲɛmaaw kan min ye Monseigneur Cissé ale ni Ousmane Cherif Marani Aidara américains ka lasigiden min ye Palestine lasigiden ani diɲɛ lasigiden wɛrɛw kunnafonidilaw seko ni dɔnko tigilamaw bɛɛ lajɛlen Kuluba soba in kɔnɔna na wele bilara bɛɛ lajɛlen ma ko ka na sabula min ye furancɛla fanga maa minnu ye a baara tutigɛli baaraw kɛ sɔrɔdasi kunda olu ka jaladi de tun bɛ yen maa fɔlɔ min welela i n'a fɔ an y'a fɔ a ɲɛna cogo min kunu o ye général d'armée Asimi Goyita ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ye ale ye ale ka jala o dira a ma Keba kɛnɛ kan yen i b'a dɔn ko masakɛ tɛ fugula bɔ jama la Asimi kɔni ka kofere n'o ye général d'armée kofere ye général Sagafuru Gueye o ye o da ale ma o dilen a ma Keba ale i bɔ maaw cɛla ka taa bila a ka général fini na a n'a a bere ka sɔrɔ ka na cérémonie tɔ kɛ maa tɔw ka sɔrɔ k'olu ka jalaw k'olu d'u ma min ye Asimi ka jala in ye Keba tilega in na wulada fɛ an n'a fɔ mɔgɔw ɲɛna kun min na ninnu ni jala in ka kan n'i ye Asimi ka parcours ta k'a lajɛ a ka sɔrɔdasiya daminɛ fo ka na se nin waati ma a y'a baara bɛɛ lajɛlen kɛ terrain sanfɛla de la don kelen da kelen sigili o ma kɛ a ye fo n'a kɛra nin waati laban min na jamanakuntigiya jɔyɔrɔ o dira a ma i ɲɛ b'a disi falen da fɛn fɛn la nin ye Keba nin tɛ hɔn ye dɛ i ye baara min kɛ o de bɛ nin si disi la min ye général Sagafuru Gueye ye a ko Asimi Goyita e de ye Mali sɔrɔdasiw bɛɛ lajɛlen ka sanayɛlɛ bi 5 étoiles général d'armée wa Keba nin ye Mali général d'armée na sabanan ye han Musa Traoré de tun y'a fɔlɔ ye Ala y'o ka kalifa minɛ Amadu Tumani Ture tun ye a filanan ye donc bi Mali sɔrɔdasi fɛn fɛn bɛ mouvement na Asimi de ka jala bɛ a bɛɛ lajɛlen ta ɲɛ 5 colonels yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ a tɔ bɛɛ mɔgɔ si tɛ bi min bɛ sabula n'i bɔra général d'armée la i bɛ kɛ maréchal de donc ale ka voilà i bɛ kɔfere la o de dira a ma nin y'a sɔrɔ a ka colonel bere de b'a kun na a taara ka t'i falen général i yɛrɛ ɲɛ t'a kamankun na yɔrɔ yayɔrɔ la foyi tɛ kamankun na
a bɛ tila de sisan comme masakɛ tɛ fugula bɔ jama la a taara ka sɔrɔ ka taa masakɛ fɛn don n'o ye général d'armée fini ye ka t'o don ka na an bɛ ORTM mɔgɔw fo sabula u ye ja ninnu d'an ma k'an bɛ se cogo min na ka baara kɛ ni o ye kɛnɛ kan ye min ye maa minnu ye jala sɔrɔ Keba Sangare ale kumala olu tɔgɔ la Amara a ko nin jala in k'u n'a ka kan bi u n'a ka kan sini u ye baaraba mun kɛ Mali jamana kɔnɔ Mali jamanadenw ka laɲini don k'a fɔ ko ka nin kɛ u ye wa n'a kɛra u ye u b'a dɔn fana k'a fɔ bi an ka jamana bɛ taabolo min kan Keba Sangare ko wolomasiri tabaw bɛ baara min na Mali kɔnɔ su ani tile a dogolen tɛ maa la nin di yɛrɛ tɛ koyi faso kanu yaasa jamana bɛ se ka bɔ degun kɔnɔna na an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen ka minɛnw sogololen bɔ ka se ka an tagayɔrɔ na an sigiyɔrɔ bɛɛ lajɛlen nɔgɔya min ye Keba Sangare ye ale ye o ko kɔni ɲɛfɔ kɛnɛ kan ye a y'a yira fana k'a fɔ ko bi a bɛ se ka min fɔ mɔgɔw ye bɛn min bɛ sɔrɔdasiw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛn y'a to bi Mali ale dɔrɔn tɛ koyi AES jamana bɛɛ lajɛlen kɛlen don ka wulikajɔ boloda yaasa ni juguya wale ni bamanan wale bɛ kɛlɛ cogo min o nungun bɛ maa minnu bolo bi n'o ye anw ka wolomasiri tabaw ye olu tɛ se ka to kɔ jala in dili a bɛ tali kɛ o la wa a b'a to fana olu yɛrɛ bɛ se ka fɛn caman fɔ nin waati in na min b'a to ko olu bɛ nɔgɔya cogo min na jamana yɛrɛ kɔnɔna na min ye wolomasiri taba tɔw ye Keba minnu ye jala sɔrɔ kɛnɛ kan ye i b'a ye k'a fɔ Asimi tɛmɛnen kɔfɛ maa fɔlɔ min welela o kɛra Maliki Jaw ye ale ye corps d'armée olu ye étoile naani tigiw ye Keba o tɛmɛnen kɔfɛ Sadio Kamara ale fana welela kɛnɛ kan ale ye corps d'armée a sabanan o ye colonel major Ismaël Ouague ale yɛrɛ a t'a dɔn ka ban ale bɛ ka taa n'a ye baarakɛyɔrɔ la ka ban yɛrɛ naaninan o ye Modibo Kone Keba maa caman ye ɲininkali kɛ ko munna ko Modibo Kone ma ye kɛnɛ kan an b'o fɔ maaw ye k'o faamuya officier bɛ service de renseignement ɲɛmɔgɔya la olu ja tali u bɔli kɛnɛw kan o yamaruyalen tɛ n'o tɛ k'a fɔ ko a bi a ka kɛnɛ a b'a nin na kosɛbɛ paga tɛ a la nin waati in na a bɛ Bamakɔ yan lajɛ in ale de kun tɛ se ka y'a kɛnɛ kan sabula bi renseignement fɛn bɛ ɲini an ka jamana kɔnɔ o ko bɛɛ b'ale bolo i ka t'o tigi ta ka t'o jɔ kɛnɛ kan yen an bɛɛ lajɛlen ɲɛna pendegeliwulu Keba o de tɛ se ka kɛ o kama i bɛ fɛn caman ye hali ni Modibo Kane sigira e kɛrɛfɛ e yɛrɛ t'a dɔn k'ale don kɛnɛ caman bɛ kɛ ni i t'a kalama i tɛ se k'a dɔn donc min ye Maliki Jaw ye ale ka jala o dira a ma Sadio Kamara min natɔ filɛ nin ye o fana ka jala dira a ma ka taa fara Ismaël Ouague kan ale fana i m'a ye fugula t'olu kun na ɲɛmaa ka fugula de tɛ bɔ a kun na jamana minɛ Keba o tɛ tubabu sariya dɛ o ye anw ka maliyɛn sariya de ye wa i filɛ nin ye n'i bɛ maaw ye don o don n'i ka fugula binna i ka ko o ye o jɔyɔrɔ ko kɔni bannen ka n'ale yɛrɛ sɛgɛn ka n'i yɛrɛ sɛgɛn o la yɛrɛ i bɛ jɔyɔrɔ min na ni i ka fugula telekura don o don i to tulonkɛ la i ka pɛtipɛtini dɔ ye o sama ka ɔnzɔnfini pour toi ye donc nin ye Maliki Jaw ye Sadio Kamara olu bɛɛ lajɛlen ka jala donna maa min fɛ sa o ye général d'armée Asimi Goïta ye sabula bi wolomasiri saba olu ka sanayɛlɛ o ye ɲɛma o ye ale ye Sadio ta kɔfɛ sa min ye Ismaël Ouague n'o ye ministre de la réconciliation bɛn ni kelenya ɲini ni cɛfɔ ni kan bɛ bɛnni Keba ni cɛ de bɛ Sadio kɔrɔ wɔsi la mɔgɔw t'a dɔn u b'u yɛrɛ ɲininka ko Ouague bɛ mun na u t'a dɔn quoi Ouague ninnu ye baara minnu kɛ a ka ca dɛ tiɲɛ yɛrɛ la Keba a tɛ n ka tenue ɲini ka diya au moins fana ka kɛ général de micro ye étoile hali ni étoile ma kɛ n ta la a ka micro Amara i ɲɛ bɛ nin na nin cérémonie ɲɔgɔnna kɛli ka dɔgɔ dɛ donc kɛnɛ min don an sara ye an y'a ye k'a fɔ ORTM maaw u ye ja ci pour que baara a bɛ se ka nɔgɔya an bolo cogo min Asimi ye bɛɛ ta d'a ma nin y'an terikɛ yɛrɛ ta ditɔ a ma i ma ale ka bere ni mɔgɔ tɔ ta tɛ kelen ale ye pankuru bolila de ye n'i kɔni bɛ pankuru bolila maa saba ɲini i bɛ Ouague tɔgɔ fɔ a la diyagoya la wa olu de bɛ heure 16 olu tɛmɛnen kɔfɛ général de division kuraw Ablaye Mayiga ale ta dira a ma ni ne ye an ka ambassadeur ye Espagne ni o ye Abdramane Babi ye
nin ye kucalakaw nin ye gawkaw ka gouverneur ye général Moussa Morba nin ye aw yɛrɛ tɔma ye Keba ale de ye laseli kɛ min ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen ye u banna tuma min na sa ni jala donna dɔrɔn Fugula fana bɛ falen colonel Fugula kɔni a bɛ t'o mara souvenir la nin ye Dawudu ye ministre de la sécurité min ye Abdramane Babi ye ale de ye Mali lasigiden Espagne waati na ale fana ka bere o dira ma Keba ɲɛ bɛ nin na nin ma nɔgɔn dɛ Babi surasiw ɲininka u bɛ Babi dɔn Babi ma nɔgɔn dɛ min dar'o kan sa o ye Ablaye Cissé ale Alpha ka garde corps kɛ ka tɛmɛ ka b'o la Moti gouverneur a y'o kɛ a tun bɛ Sikaso commandant de zone ya fana na a y'o fana kɛ nin waati na Kucala gouverneur o b'a a bolo Gawkaw ka gouverneur o de ye nin ye général Moussa ka taa se i yɛrɛ tɔma ma Keba Sangare berekura o donna bɛɛ kunkolo la 4 étoiles 4 étoiles 5 étoiles bɛ ka don la min ye ninnu ta ye 3 étoiles ye jaw ninnu de ta o de ye 4 étoiles ye Keba baara bannen Keba Sangare ye min fɔ bamanankan na Amara an ka jɛ an ka o lamɛn. Bon i ka ɲɛmaa ye k'a fɔ o ɲɛna a ye jɔyɔrɔ dɔ d'a ma o jɔyɔrɔ dun bɛ mun de yira sisan k'an ka dɔ fara cɛsiri kan donc n'an cɛsirilen don an ka dɔ fara a kan pour que Mali ye kalifa mun d'an ma an ka se k'an jɛniyɔrɔ fa et puis bi tɛ Mali dɔrɔn ye parce que an bɛ AES de la donc vraiment an bɛ mun fɔ ka foli di bɛɛ ma maliyɛn bɛɛ de ka ko nin ye maliyɛn bɛɛ de ka jala ye tan ni Ala ni kira sɔn an bɛ maliyɛnw ka duwawu ɲini tuguni an bɛ cɛsiri mun na Ala ka dɔ fara a cɛsiri kan baara kɔrɔ mun b'an bolo dɔ bɛ fara o kan a bɛ se ka kɛ dɔw fana bɛ yen baara kura fana labilalen wolo ye même n'o tɛ an bɛ baara mun na sɔrɔsiya baara ti ban o donc an bɛ jɔyɔrɔ mun na donc an b'an cɛsiri o la kosɛbɛ donc ni ɲɛmaaw y'a dɔn o de bɛ nin kɔni tun ye général Keba Sangare ale de kumana mɔgɔ ye jala sɔrɔ u bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an ka taa dɛ ko bannen kɔfɛ Asimi ye so sira minɛ maaw tun bɛ cogo min Amara an ka jɛ k'o fana filɛ o ye présidence yɛrɛ ka ja ye. Voilà, nin yɔrɔ la président ye tu fara ka na mɔgɔw nɔfɛ mɔgɔ kun yɔrɔ ka ja gitɔrɔn na a taara u bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ yaasa cogo min na a bɛ se k'u ka bonyamasegin kɛ u ye protocole yɛrɛ kɔni kun sigilen tɛ nin ye nka a ko ko fo a ka gɛrɛ bɛɛ de la ka se ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn jalako in na Amara.
aya Segu Boli yoro ni ngoni kene sigira kunu kuluba min ye jalaw dili ye jaladi aw ka baaraw la baro ka fɔ ko ni ngoni ye laada ye sabula ni ye baara kɛ jagoya do fo i ka jala a ka to ka lajɛ e yɛrɛ bolo ni cérémonie min kɛra kunu e b'a bila minan jumɛn kɔnɔ? Ne b'a bila minan min kɔnɔ a diyara ne y'a bonya ne ma fanga ye Ala ta ye jala filɛ nin ye mɔgɔ tɛ se ka fosi sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ ni Ala ma mun kɛ bɔgɔ la jala mun dir'u ma ne bɛ dugawu kɛ Ala k'a k'u ma jala hɛrɛma ye amina rabi Ala k'a kɛ jala sima ye amina rabi o ye jala mun sɔrɔ bi Asimi kɛra général d'armée ye Ala de y'a latigɛ ye a b'a dakan de la Ala y'a d'a ma Ala k'a kɛ hɛrɛ ma k'a kɛ si ni kɛnɛya ma a diyara ne ye kojugu mais ne tɛ se ka kuma ka dama tɛmɛ parce que pourquoi ni bɛ transition na n'i ye kuma fɛn fɛn fɔ o b'a kuma yɛlɛma k'a bila ka taa bila minan wɛrɛ kɔnɔ Asimi ta diyara ne ye Usain colonel bɛ ta diyara ne ye i bɛ mɔgɔ minnu dɔn i ni mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ n'u ye hɛrɛ sɔrɔ est ce que u bɛ se ka goya ye? O man ka goya ye, o man ka goya ye dɛ fo n'i kɛra ɲɛngo ye Ala dun k'an kisi ka kɛ ɲɛngo ye vraiment u ye jala sɔrɔ a diyara ne ye surtout ne ka ministre n b'a fɔ kosɛbɛ kosɛbɛ yan depuis n y'a dɔn a ka ca ni san joli bi n tɛ se ka fo ka ban yɛrɛ n bɛ se ka mun fɔ dɔrɔn a ye jala mun sɔrɔ a diyara ne ye kojugu i bɛ mɔgɔ minnu dɔn i bɛ hɛrɛ ŋaniya n'u de ye parce que u ka hɛrɛ de y'i ka hɛrɛ ye. Ayiwa o parenthèse in diyara n ye an bɛ tila ka segin ka na i ma sisan sɔɔni min ye Tabital Pulaku ka congrès ka don o ko kɔnɔna na ɲɛfɔli min bɛ se ka kɛ mɔgɔ bɛ se ka o faamu cogo min école tali hukumu kɔnɔna na ministre min bɛ kalanko kunna sa ale y'a jira k'a fɔ ko nin waati in na min ye école karamɔgɔw ye olu caman ye laɲini kɛ u n'a bɛ se ka ɲɔgɔn ye cogo min laɲini ninnu ye tali kɛ min na sa kalan yɛrɛ bɛ se ka daminɛ cogo min na ka ɲɛ min ye ministre Sisavane ye ale kɔni y'u bisimila k'u bɛɛ lajɛlen lamɛn u fɛlaw ye min ye u b'a fɛ mun ka kɛ jamana kɔnɔna na yaasa kalanta ka kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na Alimudu Usman Alimudu ni ale ye maa ninnu ka ɲɛmaa ye n'o ye école karamɔgɔw ye a ye dantigɛli kɛ ministre ye u ye hakilina falenfalenbaw kɛ laɲini kɔni min ye san wɛrɛ kalan a ka se ka kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na n'o ye école ta min kan ka kɛ nin kalo kura in tile 10 tile 4 o bɛ se ka kɛ cogo min na lafiya kɔnɔna na nka école karamɔgɔ wɛrɛw bɛ yen n'olu ye volontaires ye olu y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni mɛnna u ɲɛ jɔlen don gouvernement na an mara an k'olu ka kuma lamɛn. Ni ye an ancien volontaires ka laɲini filanan ye ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma ka d'a kan an ancien volontaires bi an bɛ gɛlɛya kɔnɔ baarantanya gɛlɛya an ancien volontaires welela ka na jamana dɛmɛ san 2019 wagati min na jamana kalanko bisibasalen don anw de welela ka na dɛmɛ don o jamana ye o weleli sen fɛ kuma caman fɔra a fɔra an ancien volontaires ɲɛna k'an bɛ baara fɛn fɛn na k'an k'o baara la jɔ an ka jamana ta in kɛ bon o ancien volontaires la dɔw tun bɛ olu tun ye directeur ye école privée la dɔw tun bɛ yen olu tun ye surveillant ye dɔw yɛrɛ tun bɛ yen olu tun bɛ jɔdaba la école privée la mais u y'o bɛɛ bila ka na jamana dɛmɛ k'a fɔ ko jamana tun bɛ gɛlɛya kɔnɔna na an ye jamana dɛmɛ kalo 6 baara la kalo 6 baara kɔfɛ jamana ye layidu caman ta n ye mais o layidu ninnu caman ma timɛ kalo 6 baara kɔni banna u ye diplôme d'an ma n'o ye attestation k'a jira k'a fɔ k'an ye dɛmɛ don jamana ye o b'an bolo mais o kɔfɛ an ka laɲini caman bɛ yen minnu ma sabati o de la an b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka dɛmɛ don an ancien volontaires ma an pɛrɛnnen don ka jamana dɛmɛ jamana fan o fan k'a daminɛ Kayi fo Kidali gɛlɛya bɛ jamana kalanko la yɔrɔ o yɔrɔ an pɛrɛnnen don ka dɛmɛ don jamana ye o de la an b'a ɲɛmɔgɔw fɛ u k'anw dɛmɛ ka bɔ nin gɛlɛya nin kɔnɔna na n'o ye barantanya ye k'an ɲini k'an don forobaca la n'o ma se ka ɲɛnabɔ ka contrat kura wɛrɛ d'anw ma an bɛ se ka bɔ sigili nin na cogoya min na sabula ka d'a kan jamana baara in ye mɔgɔ caman ka baara tiɲɛ n'an ka dɛmɛ don ni jamana ma n'o o y'an ka baara tiɲɛ jamana kɔmasegin fana ka ɲi ka na an dɛmɛ tuguni k'an bɔ o barantanya nin kɔnɔna na o de tun ye an ancien volontaires ka laɲini ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma Bamako octobre kalo tile 20
ayiwa ancien volontaire olu ka laɲini o ye mɔbitikaw fɛ yen mɔbiti maa 3 o de fatura maa 2 o jogina bingali la bingali min kɛra bamanciwale ni wawale kɛbaw fɛ waleya in a kɛra kalo tile 18 dugu la sa n'o ye ci ye seware yɛrɛ bɔda fanfɛla la maa minnu ye kibaruya ninnu d'a ma ko bamanciwale kɛba ninnu kɔni tun bɛ motow de sanfɛ u nana ka na pɔsu la ka mugu ci nka u y'a yira sa k'a fɔ ko waleya in kɔni kɛlen ko u ye 5 don fiɲɛ na ka taa n'u yɛrɛ ye maa m'a dɔn u ye sira kelen min minɛ Tɔnbɔkutukaw fɛ yaasa cɛfɔ ni kan bɛ ka se ka faamuya bɛɛ lajɛlen fɛ sa u y'a yira k'a fɔ ko ɲɔgɔlɔn u bɛna n'o sigi sen kan maaw kan ka ɲɔgɔlɔn bɔ ka kɛ ni bɛn ni kelenya sinsinni ye cɛfɔ ni kan bɛ se ka sigi an ka jamanaw kɔnɔ cogo min na u y'a yira sa ko bɛn ɲinini min kɛtɔ filɛ nin ye a min ye a ɲɔgɔlɔn ye sa a kan ka se ka bɔ yaasa Segu Tɔnbɔkutu Gawo ale ni Bamakɔ kɔnɔna na maa minnu bɛ yen n'u olu bɛ se ka sinankunya baaraw kɛ ɲɔgɔlɔn kɔnɔna na olu fana ka se ka o don a la min ye cɛfɔ ni kan bɛɛ ye ka se kunnafonidi ko ɲuman ma an ka laadala kunnafonidi cogow la sa n'o o ye an ka jeliw ye olu fana ka se ka bila sen kan ɲɔgɔlɔn ninnu kɔnɔna na Masinakaw fɛ yen ko impôt sarali kɛlen don kabako ye bi k'a sababuya kɛ min ye san min na fori k'a sɔrɔ impôt ko kɔni a ko gɛlɛyara kosɛbɛ jɛkulu min bɛ yen sa n'o ye Kulosadi ye ale ni Masinakaw kɔni sigira u y'a yira sa k'a fɔ ko Monipebugu Sule Sana ale ni yɔrɔ caman na dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen maaw ma se k'a sara koyi dugu minnu bɛ sa n'o ye Boki wɛrɛ ye ale ni Kokiri k'olu kɔni sera ka sarali kɛ 100 sarada la 58 ani 35 olu mɔgɔw sera ka o sara yɔrɔ minnu na sarali ma se ka kɛ impôt mɔgɔw yɛrɛ tɛ se ka taa ye kuma tɛ ka taa juru kan ni jiko bɛ a la nin waati na basigibaliya fana ɲɔgɔn ɲɛlen don kosɛbɛ min ye sigidaw ye u y'a yira k'a fɔ musaka yɛrɛ t'u bolo dɔgɔw jɔli gɛlɛyalen don waleya in kɛkun ye min ye faamuyali ka se ka kɛ yɔrɔ ninnu bɛ se ka sara cogo min na Yorosokaw fɛ yen siraka ka kasara o kɔni k'o bɛ ka juguya ye kosɛbɛ maa kelen kɔni fatura 2 olu jogina waleya in kɛra sibiri ka dugu jɛ kari tɛmɛnen na sa u y'a yira sa k'a fɔ ko Yorosokaw kɔni fɛ muso dɔ ale de kɔni kun tɛmɛtɔ don mototigi 2 de ye olu ale tan ka taa dafiri min ye mototigi 2 ninnu yɛrɛ olu jogina kelen o fatura la nka ka kɔn o fana ɲɛ a yira k'a fɔ ko Yoroso yɛrɛ kɔnɔna na a n'a dondaw la kɔni min ye sirabanga kasara ye a bɛ ka caya kosɛbɛ maaw ka ca ni u ka taa ni ka segin k'o bɛ k'a kɛ mɔbilibatigiw fana bɛ na ni vitesse ba minnu ye ani u bɛ don dugu kɔnɔ cogo min na siran ma k'o bɛ ka ko fana caya Alasani Sulemani ale min ye kɛra AMAPU directeur ba ye a y'a ka jɔyɔrɔ baara ta kunungo a bilara maa min nɔ na sa o ye Burema Ture ye Burema Ture ale fana ye kunnafonidilaba ye u fila bɛɛ lajɛlen ye kunnafonidila ye Alasani Sulemani kɔni taara sa conseil de ministre la yaasa min ye AMAPU ye ale bɛ se ka o ɲɛmaaya kɛ cogo min keba k'aw ka tunna il faut a ko a jɔra fɔlɔ dɛ sabula wolofaw y'a yira k'a fɔ ko u tun ye programme min sigi sen kan k'u y'o bɔ a dɔgɔkɔrɔ sisan sa yaasa UFOA in ka daminɛ ko film min ye UFOA yɛrɛ ɲɛmaaw ye ko fo n'u ye ɲɛfɔli kɛ sabula équipe minnu bɔra la n'a fɔ olu dɔw ye laɲiniw kɛ laɲini minnu ma se ka sigi sen kan hali bi karate ko ta nafɛla la sa Bamakɔ kɔnɔna na karatekaw olu ka championnat fɔlɔ o kɔni sigira sen kan sa yaasa min bɛ se ka ŋanaw bɛ se ka sugandi cogo min na o bɛ Ala na an ka maa welelen na bi tilegan in na an ka taa Tapitali kɔngɛrɛ kɛnɛ kan dɛ min ye Bari ye Seku Mamadu Bari a gagné u y'a kunbɛn cogo min f'a ka mobili kɔnɔ an k'o lajɛ fɔlɔ. O b'an na n'an ka bi maa welelen na n'o ye Seku Alaye Bari ye Seku Alaye Boli Seku Alaye Boli komi Bari gayna o tɔgɔ de tora an da sa o i tɔgɔma don Seku mun yɛrɛ ye nin mankan bɛ wuli Tapitali min b'a ka kɔngɛrɛ kɛ laadala mankan tɛ wuli a bɛ bɛn a bɛ na a bɛ tile 2-3 baara kɛ dɔrɔn mɔgɔ dɔ bɛ sugandi mun ye mankan don sen ta la fo candidat 7 ka taa su ko mɔgɔw la ta fo dugutila fɛ de maa kelen ka sɔrɔ ka taa o 7 la. D'accord. A diyara n ye kosɛbɛ Kasim n bɛ maliyɛn bɛɛ fo cɛ ni muso
Masha Boshala, mais malien d'Embefo. Jarai. Tabital Pulaku Toka Congrès qui a été même te bois kalama, machite bois kalama parce que on y bite qu'elle est passé bi problème be Mali kono problème be flauka côté fan fait kosobe. Tabital Pulaku ye fladen be ba yere sur Tabital Pulaku konala. Bo torom be flauka bi. Amadou malien shila malien be ba kalama. Bo Tabital Pulaku joro ba de bin ka se ka fuli ka jo ka se ka flau bonin toroina. Bon yere ba don tina sigi kuma korolen kan ni Tabital Pulaku mandam folom kumbe ninu ye kele chamanke. Parce que nga kele e muye ne ko ngul de sigilembe ka ke flau nyemoy flau kelen ka ulu de reconi ulu de flau ka image ou ka bo ou ka flau sensibiliser ka fo fla den dona terosiala ou ka bo terosiala na fatala parce que unana don terosiala ka marfata jamana contrôla ka fo kulu be dina kelela ulu be islamia kelela Mali depuis ala e Mali créé fo kana bla bila Mali gouvernement fen nana ka tema shima Mali den shi balika sali uma ma shi balika ika islamia parti ke chuko mun kadiye bon nenu ma nyogon famo la ne be réconciliation no net na ke Tabital kandai ne fana ne ya laje joni bi sira ke Tabital candidat bi mumbe Tabital fe mumbe flow fe mumbe jamana fe o mama wolo vla na ko nga candidat bala ne ka candidat Sekou Bari de mingaina mingaina parce que ne me fla cadre chamando Sekou Bari ne kunta do ma delika ye na ma delika kuma mais nyaaye aye barake fla denye centre kono aye barake dogono denye aye barake dogono ka village dogono ba fait flow ba fait bamana ba fait chia chaman be mbe Sekou Bari fait bon ne nga téléphone ta ne Sekou Bari wele Sekou Bari siglembe Canada bon BCI directeur de kundo fana juru chaman do na ko ay bara chaman ke quand maison la presse là ay juru chaman do yera la ya sanga se ga bara oke ne téléphone ta ne Sekou Bari wele ngo Sekou Bari ngo ne nyebe candidat Tabital Pulaku cadre fin na ya bi fla cadre ngo ne ma moye mo mene kungulo mene quelqu'un qui est fiable kateme eka ngo ne bi fe ikana eka Tabital Pulaku présent ako ko boli ne ta fe parce que ni kera Tabital Pulaku présent e bi neni fabi neni ban ne ko non ngo kana faneni laje kana baneni laje nyema ikana ikakai on bi soutenir ni kera présent e bi bolo dama e bi bolo di jamana ma anga se ka jamana dem bo nogola ama sonne a deli ka mo wora fana blaka deli akoma karsa i bunya kama unsona mekai asoni ga mama asona ka be kai ne ko d'accord ngo bongi bina ala ka aka volta bora Canada nana parce que ne te Sekou Bari do mais nya ka isoru me ka teme ay deme mun ke dogono ye ay deme mun ke flow ye ay deme mun ke jamana ye quoi ne ko d'accord ngoni ni kera candidat ye ngoni mana ke Tabital Pulaku président ngab se ka bara chaman ke Tabital Pulaku konala bo okumare anana anya annoncer kale de ne ka candidat ye an kelen ka annoncer ka ko ne ale ne ka candidat ye bon mo jugu wula a fɔra k'e ka candidat dɔ mina mɔgɔw ma sɔn mɔgɔ caman ma sɔn wula ka kɛlɛ kɛ ko Sekou Bari Sekou boli de nana ye an tɛna sɔn a ka gagner an tɛna sɔn a k'a kɛ tan a k'a bɔ tan mais n bɛna mun f'i ye mɔgɔninfin ala k'i dɛmɛ a ka fisa mɔgɔw k'i dɛmɛ ni mɔgɔ ala y'i dɛmɛ mɔgɔ si seko t'a la ala b'a dɔn ne tɛ siyako la ne be jamana ko de la mɔgɔ caman cadre caman be u ye ɲɔgɔn consulter ka ɲɔgɔn ye k'an ka kɛ kuta kuti Sekou Bari kana na parce que ni Sekou Bari nana gouvernement ka mɔgɔ de nana état ka mɔgɔ de nana an don an t'a la
anti janaye donc mɔgɔw tun y'a bisigi ka ban k'a fɔ ko gouvernement ka mɔgɔ don voilà ni ko gouvernement ka mɔgɔ ko mɔgɔ jamanaden ɲuman bɛɛ ye gouvernement ka mɔgɔ ye fo n'i ye jamanaden jugu ye o ye kelen ye kanda 7 nana mais kanda 7 nu fulaw ye ɲɔgɔn consulter wa fɔ bɔn a to karisa bolo a y'a to karisa bolo a y'a to karisa bolo a y'a to karisa bolo u bɛɛ retiré f'a tɔ tora Seku Bari ni maître Assane Bari ye aw bɛɛ kɛ su kelen in kɔnɔna na yan tile dama consultation b'a la ka kɛ pour que aw ka bɛn mɔgɔ kelen na an ka bɛn mɔgɔ kelen yanni aw ka taa congrès yɛrɛ la voilà an ka sɔn aw ka bɛn yanni aw ka se an ka se ka mɔgɔ kelen sigi k'a sɔrɔ élection ma kɛ quoi mais ni hakilinaw tɛ kelen ye mɔgɔw tɛ se ka bɛn kan kelen ma ala y'a kɛ an taara élection na ala y'a kɛ an gagnera Seku Bari gagnera maître Assane Bari fana a ye Seku Bari félicité aw yɛrɛ y'a ye télé la kunu n'anbara ma kɛ élection na u bɛɛ sigilen ɲɛna kɛra terre à terre ye Seku ni enveloppe ye minɛ aw ye vote yɛrɛ de kɛ ja vote a ka jugu ni vote présidentielle ye ouais mais mun y'a se fo 2h du matin ma parce que coûte à coûte kɛra Seku Bari kana se ka tɛmɛ ni ala y'i latɛmɛ mɔgɔ si seko t'a la i bɛ tɛmɛ Seku Bari nana ne bɛna lancement mun kɛ k'a fɔ fulaw ye u k'a dɔn anw tɛ fulaw jugu ye fɛn min ye fulaw jugu ye o ye terroriste de o de ye fulaw jugu ye parce que olu de ye fulaw don ko la ni fulaw bala ka faga bi parce que munna fulaw bɛ faga bi fulaw de kɛra terroriste ye mais m'a fɔ fula bɛɛ ye terroriste n bɛ segin a kuma kan parce que mɔgɔw bɛ ne ka kuma yɛlɛma kuma bɛɛ Kasimi kan ko boli ko fula bɛɛ ye terroriste ye ne m'a fɔ fula bɛɛ ye terroriste dɛ parce que ne yɛrɛ ye fula ye ne tɛ terroriste ye ne ko n ko n'i ye terroriste ta 100 na 90 fulaw de ka ca la est ce que o kuma in ye nkalon ye wa o kuma in tɛ nkalon siya bɛɛ bɛ terroriste ya la mais centre kɔnɔ fulaw de ka ca la o ye kelen ye filanan an nana tabitali la an bɛna tabitali furan k'a jɛ oui o ma tabitali problème dɔ b'a la an b'a furan k'a jɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'i tɛ jamana ko la an ta tɛ fila ko ou bien siya ko anw n'i tɛ jamana ko la an b'i furan ka bɔ yen an bala ka na ni non an ni mɔgɔ jugu tɛ baara kɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ jihadistes soutenir an ni tɛ baara kɛ ni jihadistes ka complice an ni tɛ baara kɛ an bɛ mɔgɔ baara kɛ ni mɔgɔ min an bɛna mɔgɔ minnu don an ka bureau kɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ jamana fɛ minnu bɛ fulaw fɛ minnu bɛ dɔgɔnɔw fɛ minnu bɛ bamananw fɛ minnu bɛ Mali siya bɛɛ fɛ an n'olu de baara kɛ parce que an bɛ fɛ ka fulaw segin u danbe ma an bɛ fɛ fulaw ka segin komi kɔrɔlen u ni bamananw bɛ sinankunya kɛ u ni numuw bɛ sinankunya kɛ u ni bɔbɔw bɛ sinankunya kɛ u ni dɔgɔnɔw bɛ sinankunya an bɛ fɛ k'o de kɛ wa an bɛ fɛ ka baara mun kɛ fana fuladugu dɔgɔnɔdugu fɛn fɛn wulila an bɛ baara kɛ k'u labɛn ka duguw sigi u nɔ na an y'a mɛn ko Seru Nantuma ninnu tun bɛ congrès kɛnɛ kan k'u ye kuma ta u ye fɛn caman fɔ aw ye aw yɛrɛ ka se ka bɛn et puis aw kana olu fana to u kelen na n bɛna mun f'i ye Seku Bari nana de ka maliyɛn den bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Kasimi i bɛn'a ye o i ka jamana y'i kɛ ambassadeur ye i ka jamana y'i kɛ gouverneur ye i ka jamana y'i kɛ général ye i ka jamana y'i kɛ fɛn bɛɛ ni e ma idée foyi sɔrɔ ka terroriste soutenir o de ye ka idée ye Kasimi i ye jamana janfa i ma jamana janfa ka gɛlɛn jamana y'i kɛ fɛn bɛɛ jamana y'i kalan k'i kɛ ambassadeur k'i kɛ gouverneur k'i kɛ ministre ye k'i kɛ député ye ni e tilala k'o jamana kelen ka ko o jugu ye o ye kelen ye filanan ne fɛ mɔgɔ minnu ma kalan mɔgɔ minnu tɛ diɲɛ dɔn mɔgɔ minnu tɛ fanga dɔn olu bɛ se ka kɛ jihadistes ka mentalité ta mais mɔgɔ minnu kalannen don minnu kɛra député ni ministre ni ambassadeur ye olu de bɛ taa kɛ jihadistes ka complice olu de bɛ jihadistes ka idée don kunkolo la an bɛ taa min. ayiwa n'i ye ko in ta k'a lajɛ i b'a ye kuma caman min ye Yusuf Toloba ye ale ka kuma ye min ye ale ko ko minnu bɛ tu kɔnɔ k'u ka bɔ ka na pour que u fana ka marifa bila mankan in ka ban aw bɛna mun de kɛ ka taa tukɔnɔmɔgɔ ninnu nɔfɛ yaasa ko ka ban minnu bɛ tu kɔnɔ u ka représentants bɛ yan de cogo di Segu walahi u ka représentants de bɛ yan je te le jure tukɔnɔmɔgɔ n bɛna kuma dɔ f'i ye bi mɔgɔ min bɛ tu kɔnɔ a bɛ kungo kɔnɔ a bɛ mun de dɔn duguba kɔnɔna la
ale tɛ se k'o fila kɔni dɔn. Ni mɔgɔ t'a bolo duguba kɔnɔ mun b'a wele k'a fɔ nin y'a fɔ tan nin y'a kɛ tan nin donna mobili kɔnɔ nin taara yan fɛ nin y'a dɔ tan nin y'a bɔ tan. Ale dugu bi min ye dɔngɔnɔ dugu ye o hali fila dugu minnu bɛ yen o maaw sirannen don fan bɛɛ lajɛlen fɛ u t'a dɔn u b'a kɛ cogo di Tabital bɛna se ka mun de kɛ yaasa au moins mɔgɔw kɔni tun bɛ sigi min bɛn mun bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ u ka segin ka na dugu kɔnɔna na. Tabital bɛna mun kɛ Tabital bɛna k'u ka baara fɔlɔ ye mun ye ka mɔgɔw sensibiliser fɔlɔ. N'i y'a ye filaden caman donna jadisɛ la n'i y'a ye dɔgɔnɔden caman donna jadisɛ n'i y'a ye siya caman donna jadisɛ la parce que pourquoi u jadisiw sensibiliser k'u ka mentalité de don u kunna. Tabital Plan ka baara bɛna kɛ mun na ka sensibilisation daminɛ k'a yir'u la aw b'a k'aw ka jamana de ci aw b'a ka tubabuw de ka baara kɛ aw b'a ka mɔgɔ minnu tɛ Mali fɛ aw b'a k'olu de ka baara kɛ aw b'a k'aw ka jamana ci an ka baara fɔlɔ ye mun ye fɔlɔ ka sensibilisation kɛ wa Kasim an tɛ mɔgɔ lankolon don an ka bureau la dɛ. Tabital Plan ko bureau n'a composera a bɛ kɛ mɔgɔ ɲɛnamaw ye minnu bɛ jamana fɛ minnu bɛ jamanadenw fɛ. Ayiwa o kɔrɔ ko aw ka wuli k'aw jɔ parce que min ye nin baara ye a tɛna na taa musaka kɔ tiɲɛ don bi min ye terrorisiw ye u bɛ don ni hakilinaw ye mais fɛɛrɛ jumɛn yɛrɛ fana bɛ se ka sɔrɔ yaasa dugu la mɔgɔ bɛ se ka baara kɛ ka nafa sɔrɔ u yɛrɛ ye parce que denmisɛnnin caman fana ta ye sɔrɔ ko ta fanfɛla ye aw bɛna na mun sigi sen kan yiriwali ko ta nasira fɛ parce que marifa dɔrɔn tɛ se ka se ka o bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ. Tabital Plan ko tɛ kɛlɛ kɛ ni marifa ye o. Ayi n bɛ fɛ k'a fɔ État bɛ ka baara min kɛ fo dafalan ka sɔrɔ o la min fana bɛna ni basigi ye mɔgɔw ka se ka baara kɛ u ka sigidaw la ka yiriwa. État bɛna baara min kɛ fɔlɔ État ka baara fɔlɔ ye mun ye ka État ni Tabital bɛ baara kɛ. Tabital mago bɛ moyen fɛn fɛn la État b'a dɛmɛ don Tabital ma Tabital ka se ka baara kɛ jamanadenw ka se ka lakana parce que État bɛ yan jamanadenw bɛɛ de kama. Bon Tabital fana Tabital ni État bɛ baara kɛ diyagoya parce que anw tɛ État contrôle la wa Tabital président kura Seku Bari mun nana fana ale tɛna bila État contrôle la ale ni État de bɛna a bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka baara kɛ jamana bɛ se ka basigi cogo min na Kasim. Ayiwa mais Seku kuma caman i bɛ nin kuma fɔ i bɛ to ka fɛɛrɛ dɔw fɔ e yɛrɛ bolo fɛɛrɛ jumɛn bɛ yen bi hali minnu bɛ yen n'u ye marifa ta ka se ka u lana joona parce que dɔ kɛra kɛlɛ la dɔ kɛra mɔgɔw yɛrɛ bɛ se ka baara min k'u yɛrɛ bolomayɛlɛma baara n'i ye dɔngɔnɔdugu yɛrɛ ta hali Mopti yɛrɛ dɔrɔn tɛ bi Segu maraw caman b'a la mɔgɔ caman bɛ yen bi u tɛ ka se ka sigi ka se ka lafiya ka se ka baara yɛrɛ fana kɛ. Très bien. Mɔgɔ caman donna jadisɛ la dɔw donna jadisɛ la k'a sɔrɔ a man d'u ye u donna malgré eux-mêmes parce que munna yɔrɔ dɔw bɛ yen sécurité tɛ yen fɔlɔ olu donna k'a sɔrɔ a man d'u ye olu bɛ se ka récupérer fantanden dɔw donna terrorisiya la u tun tɛ hali surafana sɔrɔ u faw tun tɛ surafana sɔrɔ kungo kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn dɔn an fila dama don u faw tun bɛ walimisiw de gɛn olu ye marifa ta bi olu ye misi sɔrɔ a la olu ye nafolo sɔrɔ a la olu tɛ na olu bɛ faga de parce que olu u tɛ na mun na u tɛ na hali kuma fɔ u tɛ na parce que mɔgɔ ma deli hɛrɛ la a donna bɔnɛ na n'a ye hɛrɛ sɔrɔ i mana kuma fɛ cogo cogo n'a ma fɛn ye mun ka bon n'a hakili ye foyi t'a to a ka segin maa ɲɛnamaden dɔw donnen bɛ terrorisiya la kuma bɛ kɛ olu ma olu bɛ récupérer équipe ye fo équipe saba ye équipe dɔw donna la dimi de y'u don a la équipe dɔw donna la k'a sɔrɔ a man d'u ye équipe dɔw donna la parce que fasoden juguw don minnu donna la k'a sɔrɔ a man d'u ye olu bɛ nɛgɛ olu bɛ sigi baara bɛ d'u ma o de y'a to ala bɛna DDR ni fɛn ninnu daminɛ DDR bɛ boli nin de kan u bɛ wele baara bɛ d'u ma minnu bɛ se mun na u bɛ d'u ma minnu ye inapte ni minnu tɛ ka kɛ sɔrɔsi tɛ ka kɛ fonctionnaire ye u projet bɛ dayɛlɛ olu ye wariw bɛ d'u ma u ka se ka baara kɛ u ka se ka bɔ nin nɔgɔ in na olu o baaraw fana b'a la ka an ka ministère occupé len b'o baaraw la c'est pour ça que ne ko n ko Tabital ni général Kansayi ka mɔgɔw très bien général Kansayi bɛ baara kɛ an ka ministre de tutelle ye o ye kelen filanan an bɛ baara kɛ cogo o cogo Kasim jamana ka se ka basigi mais ne bɛ mun fɔ maliyɛnw ye Mali siya bɛɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma mɔgɔ kelen tɛ se ka jamana jɔ terroriste tɛ se ka fanga sɔrɔ jamais ni population civile tɛ ka gɛlɛn n'i ye mɔgɔ ye Bamako yan i tɛ mɔgɔ mun dɔn Ala kama a dénoncer gendarmew bɛ yen policiers bɛ yen n'olu y'a minɛ u b'a dɔn a logelen bɛ yɔrɔ jumɛn a bɛ mun baara kɛ n'olu y'a vérifier k'a sɔrɔ a jɛlen don olu b'a bila n'a jɛlen tɛ a bɛ se ka dɛrɛ cogo min na o de y'a to hali Bamako attaquer terroriste dɔ ye vocal kɛ k'a fɔ terroriste complice dɔ a sigilen bɛ Côte d'Ivoire a ye vocal kɛ k'a fɔ population an b'aw ka danganen dɔn wa na Ala sɔnna n'an magara mɔgɔ wɛrɛ la tuguni an b'aw bɛɛ faga parce que pourquoi a ye population menacé u bɛ fɛ hali ni population ye terroriste ye population ka nin impliqué a la jamais de la vie population kana sɔn n'a ye terroriste ye a y'a dɛrɛ
aya mine abi ko mi taxi tiki mun tarani police so la katani nyame chumna terusi kwa makubi 10 millions dama ou 5 millions dama kaka bonu ye ou ayu do taxi kono kuka marfa de ka marfa ranger ay marfa ranger taxi kono aye ou boli katanu e fo commissariat la a sele commissariat la ko way ko nu terusi o fle umnena bo o taxi tiki suguya o kanga encourager 5 millions mun dirama 5 millions mun dirama gouvernement kanga 10 millions dama ka encourager mo waro parce que ay baranyuma de ke ay faso bara de ke mais a chiffre na maba parce que terrorisme ou 5 millions d'ama na kun bora nu kun kono o kun buka 5 millions no mu ku chala wuteme wallahi kun ba faga o nde warta bulu i warta bulu muna ulu nyete mo law u drogelene do mais ay bara ñu mamba de ke ne kon be mu fa malien ne tra Tunisie kosaina Tunisien jadisia wula ulu fa dana 6 mois ma chogodi anya fa nga famia ukatinizi mo kodori afone nga dana 6 mois mo chogodi akoku ye kwa surasi hake do mine droku kantige wulu ya iterela rezo ka ya kantige kulu wula ko jadisi do be ku ye kaso dakari kabo kulu ye quartier kono mo falaje kaw wulu be falaje boucler wulu be falaje boucler jeune ba kono wulu be robe mine nu ye dunan ye ute don be mine ebe bo quartier bena ibika so rafo ube polso le ki di polso ma quartier be ka quartier bouclé duna mun be dogole mo wono yu be mine ou sor la ou terrorisme do parce que terrorisme c'est la formation de population te ay no kono jelo mais iba dandro ni unana ube jigi jon fe jon bu bismillah uba la be tugodi ube ni wati be ke mo juma fe o se tugodi ka bo tugoni ka tla ka tunun tugoni très bien mo sitaro u dona wo mu tara wo mu no seke oni do benino aka yangoni pour que ka seka baraka o koni o be kene ka mais exemple kelen don di ma e Kasim Fle e journaliste be ba do eti terroriste mais ni terroriste na 100 millions de massa ko a Kasim an na ba mo ganti mo ko judan do ami loger fin ni e loger est ce mo ko douter là mo ko douter là mo ta do ere parce que be ba do eti terroriste bon ni e war mine etar utaruka yala la utlaka na shi efe mo shita do mo ba ko Kasim ga duna mais terroriste do e ka 100 millions e ka interpersonnel i jamana ci way i jamana jam parce que ku nga do folo mo ko suku jumano ulbe se to de kana 100 millions de ema laisser kunje fe uta dogula de Kasim u ba fiye ka an honi nyinde mais an honi bin dima ibi ni mina ibani mini bulukoro na amba dime ka ta mais an fana min barande ka ambi fe ka ande mala bon ni ya dem oda to ni terroriste ni chewoche terroriste complice sur les faits terroriste loger les faits i kan ga daga kantige de passer jamana chilade ni ba kalama ko ni ka fo ku ya fi na taptal candidat wolon vla ko fe mo fana tara ko keneka mo yela inu ka fe mo chama mana ala ko president koro ere no e abusoy gouverneur koro se gouverneur ale o ke ministre afana ka jamana ko na ale ko ka tna tare ka to au krefe ma chama fana tara ka ta kuma fo abusaka baraka no munu ye do na ta ko nola abuso fle abuso mo ko nyana mambade folla neni tabtal be kala abuso de president ne kuma abuso famu ambi réseau de kan fin be tsaka fo abuso kun talembe otage la président Kuturu kun talembe otage la mo do kun be u kun be tile ka abuso baga abuso ni yaketa terroriste fa ka so de abuso ni yaketa terroriste ni kila de abuso kun be otage la ani abuso dole nyogona kuma mna anye abuso bo otage mo bolo o kuma bete sika forizo mais abuso kera ministre jamana kono abuso kera gouverneur jamana kono abuso tsaka jamana denjuguye kagele wa abuso ti terroriste ntaramba fi tukumna kwa ati sika terroriste fana deme abuso den resurasi a den do officier sécurité de bien ni sécurité tendo galbalbea kagele mo jugu bina garbalo chala kana bomu placer ka ataku laben kana jamana ci amnan si ko lajewa
Garbal fɛn fɛn bɛ Bamako a bɛ bɔ Bamako gouvernement y'a décidé ten ne Seku Boli m'a décidé dɛ gouvernement de y'a décidé parce que ni fila dɔw fana ye sa Seku Boli y'a fɔ ko fila bɛɛ bɛ bɔ Garbal bɛ wuli u bɛ wuli contre la m'a fɔ dɛ ne m'a fɔ Garbal bɛ wuli dɛ gouvernement de ko Garbal bɛ wuli gouvernement y'a décision ta ka ban gouvernement y'a décision ta ne tɛ dɛ gouvernement y'a décision ta bon gouverneur yɛrɛ de y'a décision ta u nana an ka ministère la Seku Boli kuma Garbal kana décision ta Garbalu kana bɔ n ko Garbalu kana bɔ mun de Garbal bɔli n ko transition bi yan nin y'a 4 ans ye u ma deli k'a fɔ Garbal ka bɔ non solution bɛ sɔrɔ bɛɛ la terroriste kɔni an b'u kɛlɛ dugu kɔnɔ an b'u kɛlɛ kungo kɔnɔ. Ayiwa Seku aw ka ni bureau kura ma dɔn fɔlɔ parce que président sigira an y'a ye k'a fɔ su kɔni kun kɔrɔbayalen don min ye Seku Mamadu Bari ye bɛɛ lajɛlen mɔgɔ minnu kɔni bɛ bangew la an y'a ye k'a fɔ sɔgɔmada in na mɔgɔ bɛ k'a féliciter mɔgɔba caman ye a fɔ fana ko mɔgɔ min don u b'a dɔn mɔgɔ min don diinɛ ko tɛ tulonkɛ la a bolo adamadenw ka hɛrɛ olu ka d'a ye kosɛbɛ a ye mɔgɔ caman dɛmɛ i yɛrɛ y'a fɔ hali anw yɛrɛ kunnafonidilaw tuma min na anw yɛrɛ bɛ maison de la presse la a tun bɛ bange la tuma min na bange caman banna ka juru dɔn an na dɛ ko journaliste kan tɛ juru sara Seku i b'a dɔn k'aw journaliste ka fɛn damadɔ bɛ yen olu ka gɛlɛya n'an ko san k'an bɛ don luwanse la u bɛ ɲininkali kɛ ni journaliste don ko ayi ko parce que k'i tɛ se k'a kani ani magistrat ni avocat bɛɛ ye kelen donc ale kɔni sɔrɔ ka juru don anw na wagati ne yɛrɛ b'a fo parce que a y'a sɔrɔ Makan de ye maison de la presse président ye ne yɛrɛ tun bɛ maison de la presse bureau la donc bi ni mɔgɔ min nalen don e yɛrɛ bolo mɔgɔ bɛ se k'i jigi d'a kan